mun bɛ tali kɛ wa farikolo ɲɛnajɛ k'a dɔn k'a fɔ a fɔ ko ma ko coupe inter ACB première édition a tako fɔlɔ mun ni a kɛla sababu ye ka wa 3e arrondissement police ale ni Ɲarela sifinnakaw u kɔda ɲɔgɔn na ko mun ni a bilala sen kan Ahmed F Kamara fɛ ale yɛrɛ ye promoteur fondateur ACB groupe ɲɛmaaba ye ni coupe in ko b'a ye k'a fɔ ko a sigila sen kan cogo min na tin ani kologɛlaw u bɛ se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sigida kɔnɔna la ka dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ commissariat 3e arrondissement ale ni mun bɛ tali kɛ wa o yɛrɛ ka kundama la baara minnu kɔni ɲɛlen b'o fɛ maaw n'u bololafɔ kɔlɔsiliw la wa sifinnakaw fana olu fana sen kan ka se ka don baara in na ka se ka tɛmɛ cogo min na ɲɔgɔn bolo mun bɛ tali kɛ maajuguw ka olu kɔda fiɲɛna cogo min na. activité in organisé ani jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka na ani denmisɛnnin kulu ni ɲɔgɔn cɛ sabu ka da la sigida la walima jamana kɔnɔ bi denmisɛnninw de siniɲɛsigi ye o siniɲɛsigi ye mun ye o denmisɛnnin dilanko ɲuman ye parce que n'i y'a mɛn ko l'avenir d'un pays c'est pour la jeunesse siniɲɛsigi tɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin min tiɲɛna dɛ non denmisɛnnin min dilanna ka ɲɛ o ye dilan ka ɲɛ mun ye parce que polisi ka kɛlɛ bolo dɔ bɛ yen n'o ye délinquant juvénile ye denmisɛnninw ka tiɲɛni drogue taw ni u ka bannimisɛnniya ni polisi ni jeunesse a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka caman bɔ a la. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ a kana quartier kɔnɔna la ni collaboration ka tɛmɛ ni polisiw cɛ polisiw bɛ anw yɛrɛ de kama civils don komi anw yɛrɛ mais mun b'u na anw bɔ ɲɔgɔn na ten de don don nataw la n'u nana taa retraite fɛn la u bɛna komi anw yɛrɛ bon gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ proximité la na u ni anw cɛ parce que olu bɛ bureau kɔnɔ ni anw de bɛ se ka baara nɔgɔya polisiw yɛrɛ bolo parce que olu tɛ fɛn caman carré kɔnɔna la u tɛ fɛn caman yiri kɔnɔna la bon na anw bɛ yen an bɛ se ka mun ɲɛ an fana bɛ se k'u dɛmɛ baara la comme u b'o de fɔ an yɛrɛ chaque fois. Ni balontanba in n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'u bɛ tali kɛ wa kupu in na wa k'i b'a ye k'a fɔ wa mun bɛ kuma polisiw olu ka ekipu yɛrɛ kan i b'a ye k'a fɔ gelege mun tun b'o la o bɛ tali kɛ orange yɛrɛ la ni mun bɛ tali kɛ wa CLJ Ɲarela sifinnakaw olu tun bɛ maillot vert la ka dɔn k'a fɔ wa conseil local de la jeunesse de Ɲarela bɛ k'a fɔ ale kɔni ale ye jɔnjɔn in ta comme a fɔla cogo min na ni 2 ani 1 ye k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye o kɔda polisiw la o ye polisiw kɔni ci ni 2 ani 1 ye Ɲarela jeunesse ale ye 2 sɔrɔ nka polisiw ta kɛla 1 ye. Bon nisɔndiyaba bɛ ne kan ka d'a kan vraiment polisiw ni population bɛ cogo min na actuellement quoi vraiment a ka d'an ye gɛrɛ ɲɔgɔn na ka na halisa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan quoi an bɛ dugawu kɛ halisa ko wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan quoi jeunesse ni polisiw kan ka jɛ ka kɛ kelen de k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Organisateur vraiment an tɛ se ka fɛn dɔ fɔ an b'a remercier parce que pourquoi mɔgɔ min bɛ na ka balo ka coup da i k'u ni ɲɔgɔn cɛ surtout k'a da entre les policiers et les jeunes du quartier ne bolo o ye initiative ɲɛnama de ye bon an b'a lajɛ an b'a ɲini a fɛ san o san a ka essayer ka nin kɛ bon a bɛ mɔgɔw tunu ɲɔgɔn na a bɛ na ni cohésion ye bon parce que mɔgɔ dɔw bolo k'a fɔ ni policiers ni civils tɛ kelen ye bon ne yɛrɛ bolo policiers ni civils an bɛɛ de kelen i b'a sɔrɔ i ye policier i dɔgɔnin dɔ ye o civil ye dɔw bɛ yen o civil kɔrɔkɛ dɔ ye policier. Ka se ka nin ko in nisɔndiya mun bɛ tali kɛ groupe ACB la a y'a wulikajɔ kɛ ka se ka bonyamasegin kɛ ka se ka ɲɛsin nin mako fɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana ma o kɔfɛ tuguni a tilala tuguni ka wa jɔnjɔn di o ma wa mun bɛ tali kɛ kɔmasegin ani walimadɔn jɔnjɔn la o ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri fɛ baara in nin yɛrɛ ko la ka tila ka a ɲini u fɛ o bɛ ka nin mun kɔni kɛ ko a bɛ ka sababu ye ka sigida fana o yiriwa farikolo ɲɛnajɛ fana ka se ka a taa ɲɛ o bɔla ACB maaw u ka ɲɛmaa yɔrɔ.